ko ewa hadisan nana ko ciden kan manton be fara-fara ka ke 73 ko an bɛ diɲɛ laban min na 73 fara-faralin kɛra ka se 73 ma n'a sera 73 ma an ka dɔmadaw fɔ dɔɔnikɛbaw ko diɲɛ bɛ ɲɛnamaya lahala min na sisan ka ca 73 ye ciden kan manton fara-farali sisan a ka ca 73 ye donc Abdullahi ibn Mubarak depuis wagati la a ko 73 ye ko u bɛɛ bɔra a bɛ ɛwà bidiya sira baw dɔ fɔ k'u bɛɛ bɔra olu de la olu de fana fara la fo ka se 73 Kawarijiw ani Murujiyaw ani Qadariyaw ani ɛwà Jahamiyaw ani Shia a ko jamakulu 73 ko u bɔra ni jamakulu 5 in de la Kawarijiw fara-farala u qualité ka ca Shia yɛrɛ dama qualité bɛ taa qualité 22 Sheikh Bumbaz tuma min ɲininkara Shiaw ka qualité la ko Shiaw ka qualité bɛ taa 22 la sini si tɛ kelen ye Qadariyaw fara-faralen don Murjiyaw fara-farala Jahmiyaw fara-farala Mu'tazilaw fara-farala donc a ko jamakulu 73 ko a bɔra ni jamakulu de la donc pour k'u dɔ fɔ Kawarijiw bɛ yen Qadariyaw bɛ yen Shiaw bɛ yen Murjiyaw bɛ yen Jahmiyaw bɛ yen Mu'tazilaw bɛ yen donc ninnu bɛɛ ye firikaw de mais u b'a fɔ nin firikaw ma al-firqatul qadima firqa minnu tun kɛn bɛ ka kɔrɔ mais firqa caman nana fara ninnu kan firqa caman a nana fara al-ashariyaw bɛ yen sisan al-ashariyaw olu bɛ yen sufiw bɛ yen al-quburiyaw olu bɛ yen ikhwaniyaw bɛ yen sisan donc sururiya bɛ yen nin bɛɛ ye firqa de ye an ka wagatiw la ni firikaw don n'u bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan Qadiriyaw bɛ Tijaniyaw bɛ nin bɛ firika a ka ca donc ala kan kisi ala kan tanga wala be misali ani ka mo ki mo da ma ka ki mo mo ni ñinen kale ka bo ko do wara bo ko mo na to ñogo de be ñogo na ko e kafiri de ko ale fana ko ni ne kafiri ye kana sallin ko o be finye lashe ale ma wa nin kuma tɛ fiɲɛ lase e ma parce que e m'a fɔ e ye kafiri o ni tun ko ne ye kafiri de kana sallin ko an b'a fɔ kuma ye n'a bi da de la ou bien a bi ŋaniya de la kolokolo ni kolokolobaliya b'o yɔrɔ de la mais e ko de ni ne y'a ye e m'a fɔ e y'a ye o parce que i ye ale de jaabi a ka kuma min y'i tɔɔrɔ ni ne ye kafiri kana sallin ko i ye ale de jaabi a ka kuma min y'i tɔɔrɔ mais e m'a fɔ e ye kafiri ye nin ye o yɔrɔnin jaago ye ko min ye fana min ko ewa e kafiri kafiriyari fɔli ciden ko hadamaden k'i da kɔlɔsɔ ma ciden ko ni ko mɔgɔ ma ya kafiru aw ya fasiru a ko a tigi ka kɛ o cogo la dɛ a ko mɔgɔ si tɛ n'i b'a fɔ i balima silama ma ko kafiri fo aw fula dɔ la kelen bɛ sagi ni kafiriya in ye n'a y'a sɔrɔ i ko karisa ye kafiri de n'a y'a sɔrɔ kafiriya in sabatilen b'a la fɛn tɛ e ka kafiri don mais n'a y'a sɔrɔ kafiriya in sabatilen t'ale kan kafiriya in bɛ sagi ka na e de ma e de bɛ kɛ kafiri ye sisan parce que i ye mɔgɔ kɛ kafiri ye ala ma kɛ kafiri ye i ye mɔgɔ kɛ kafiri ye ciden ma kɛ kafiri ye kafiriya ala de ka hakɛ dɔ ani a ka ciden karisa ye kafiri ye ala de ka hakɛ dɔ ani a ka ciden o tɛ mɔgɔ si ka hakɛ
o da to ciden ko ni ko iko mo ko ni makafiri na tigi e kafiri sabatilen mbaka me na tigi te kafiri mbe sage kana ede masisa ede beke kafiri ni ko mo ma fashiri ni fashira imbala fashiri do me ni fashira ente alela fashira imbe sage kana ede fashiri sisa parce que iye mo ke fashiri ala ma ke fashiri iye mo ke fashiri ciden ma ke fashiri. Donc nunu nye sariyaw de ala ka hakke de nunu nye ciden ka hakke de nunu nye mogo ka hakke te nunu nye donc ibe delilaw de la jennuna o de ya to ni doni ke baw ko kafiriya bondale kamo ke kafur do ye Cheikh Albani nyinin ka masala dola ka fo masaila do aya nyinin kala ko jamakulu munum be kinin ke do ko kafiri do ako he ya akhi abu adu un ana أنصحك أن تبتعد من التكفير عن التكفير أنصحك يا أخي أن تبتعد عن التكفير سنك جابكم بالمكي من كنا جاية إما بو كافريالي فولمو كافريالي إما بو ما بيو أكو كافريالي فولا أكو هاري دونك بغا بيكا باراتوي أكو هاري دونك بغا بيكا باراتي كافريالي ako kafiriyari foli mo ka kere karsa kafir har doni ke baga be ka barate ako har doni ke baga be ka do norote mo munum be kuma uluka ako umogo doni ke baga to mulendo har doni ke baga bete donc yere ma bo kafiriyali ma donc an ko ni be min fo oyote karsa ye kafiriye karsa ye fashiriye mo ki yere ma bo nono ma ni bu fo akasoro delela jele mi bolo qur'ana ni sunna ube doni ke baga nyuma muno jate bu ka kuma ka kafirali foli la moka ani fashirali foli la moka uluka kuma bi bolo donc ambe min fo ni yoro la oyo ode atamu وخيط بابي باي جولة تفجيم سما سائر ملاجئ وسبارة دي جولة وكو تكنا كوكو كنيابلا وكانوا غني مالي مكام شوتو أباسي كوكيابلا ينا كو bon ni min fo an bai ala dele an ka wakati laban konina ala ka silamau tanga ku korosi silamau ka sage kata silamya jogoma ko do de kam muso do ko ale muso tarabo abadela me ko tuma ma taraba fe ko muso ye tilonke ke mana ye jana yake ko ba ye muso che wele ko yi muso masi yere koro ko aye jana yake ko muso che fana ko ma e wa bama ko aye wele ke ko ale muso imbila ko bilali mbe se ka sabati ka muso to abafe wan bilali mbe sabati bilali kana boyda de kono ni ko ni yi ka muso bilali boyda kono nyin ka muso bila abidu sukun kono I muso mbe yoro bilali sabati lembaka hari nate jamana kelen nate abe jamana were de be jamana were de la abe so kelen kono ube alebe yoro were be yoro bilali kana boyda kono ni ngani yade ni bilali bore da kono kuma na ya bi ngani ala fani ye muso bilada be bilabe yoro bon min ye nu muskilaw ye ko ewa demisen groupe do ko lu taru ka dugula sunna demisen groupe ko lu ye wajilu be wajilu ni fenke bo ko ni dugu mego ma be ala unu dugu mego bilala nyogona dugu mego ko uyu ka dabo ko bela dugu ka kosi kanu da do ala hari kala nyoro minyo ye kala nyoro da tugu minye ni dugu kunko ni jama kunko yete ante kuma nununa bo ko minye riwaye ewa iko ko hafsuni warisi yala doka baraji ka bodoyewa nunu
alqaru min yaqrana kalam bagawiye ay tu nyen kan ni nante ni doni domini la Allahu alam bon ko ewa muso do ko muso ka salli ka sokono o de baraje ka bo katme misirika comme ni ale muso ni ale beta misiri kono ana che beta nyogon fo be courage de ale ka che la kata misirila na ale mata ko che te ta misirila me yala nimbe ale ka misirita fasamanta da malla ci da nya hadisa min fa ba nola akera chogo ka salli ka sokono o de kanye katme misirika iche ibe konenjia min kai anilla dili min kai abe misiri matarfai bode kai me yira mabali kana misiri law ciden ko la tamlu ma Allah masajid Allah wal yakhrijuna tafilati wa buyutuhunna ghayru lahunna ciden ko alaka jomuso nu ya nyina o fe ko beta misiri la kanu bali misiri la kama me nu be bo u fari koro kasu be kasu tura kasa jalan kana ken waya wala me ona tabe ko so kono na usalli de kanyi kateme misiri kan nanya fanko muso min ni bena misiri kono derisu munun be ke misiri kono wajuru munun be ke misiri kono kala munun be ke misiri kono pour ki ka dina nyado ka salli misiri la o kanyi iba baraji soro me ka foni e ka chebe na misiri ne ka sababu de eno kana o be ke sababu e ka misiri salli fasamanta e ka so salli ka ote hari nin be e ka salli ka sokono o de kanye kateme kana misiri la ibi che la su chogo mi ka konanja ka chogo mi misiri la tala ibo de ke bon koni kalali kelami masinte de be kalali ke bon ni che min nana koy ka aka fini kala ye ni ebe fini sumala ale ba fo ka fini kala ka jigi ale ka ba kurufra duguma ibe nin ke chogodi ibnu semina rahimahullah nya kan nin kali jabi yen na akwate daga ka fini kala e ka fo tigiye silamiya sariya ye ce ka fini da yoromi ne ba da yoro dela ibe fini kala ka da na so na iba ka fini kala na ma so aka fini to abolo akata yoro were ne ni eye fini kala ye ka jigale ka wakuru fura duguma idonna aya kono ni ala ko wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan ala ko kana nyogon de ma junubuni ya dala donc ni kala li kala ye mogo ye ce ayira la de silamiya sariya ko silama ke ika fini ka dali ka wakuru fura kofe ne be fini kala ka daw yoro de la de na so na fule na ma so kana fini kala ka jigi ko musota ko ka musota bila kofe musota ibe se kale ka fini bila akali ka ba kuruf fula kofe parce que muso ka fini alnabe ale akas ce ka sokono abaka dukono wali cete adagara ale ka ofini ndo boni ale bora naye ama hijabu ke ayrela o dunuba le dela o durmute ela muso kala dana finu be kala ka bila yoromi ni anaka jumarami no be nyogonka finu be kala ka bila yoromi be muso ka fini kala ka bila yorola e ma fo anaka bo ni muso nyere de bora no fini ama hijabu ta junuba ale dela bon muso ka fini min kala lete beye u be fini kunkuruni jobu kunkuruni munun dila ute mugo sutura yere ulu na nyogonaw ute ulu de kala muso me aka muso kala dana finu kala ncogo munun be nubu do sokono ka jumara mu nyana kam miso ka fini kala o cogo la bashi te ka ola na ale bora no ye ama hijabu da ka junuba le dela me finun fonun da bole mba muso la nu ube sere ube uba fo minu ma minu jupu ube mu ntado ulu na nyogonaw ku kala muso re haramoy na kera fula drone be mina o konni muso fana be salli
ni a wulito ko sami Allahu liman hamida a bɛ rabbana wa lakal hamda fɔ wa bon n'a kelen de bɛ sallah ka so kɔnɔ ou bien n'a n'a ka jumarami de bɛ ni muso kelen bɛ sallah ka so kɔnɔ a n'a ka jumarami bɛn farda yɔrɔ minnu bɛ bange a b'o bange dɛ yɔrɔ minnu bɛ gunda a b'o gunda mais n'a bɛ wali cɛw kɔrɔ yɔrɔ minnu bɛ hari bange da a b'a gunda mais min ye salli jikiru tɔ ye kabaru ni sami Allahu liman hamidaw ni fɛnw a b'o fɔ komi cɛ b'o fɔ cogo min muso ni cɛ bɛɛ de ye kelen ye bato cogo la fo ni delila nana k'u bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ min delila mana sami Allahu liman hamida ninnu fɔli la ani rabbana wa lakal hamda ninnu fɔ n'i bɛ salli delila mana ka muso ni cɛ bɔ ɲɔgɔn na nin yɔrɔ la n'a kelen bɛ salli ou bien a b'a ka so kɔnɔ a b'o fɔ da jukɔrɔ a wolotɔ b'a fɔ sami Allahu liman hamida n'a jɔra rabbana wa lakal hamda a b'a fɔ a jikaru ninnu na muso ni cɛ ma bɔ ɲɔgɔn na o la u bɛɛ de kelen ye o la fo ni delila nana k'u bɔ ɲɔgɔn na yɔrɔ min ko sunkalo ta laban ni muso bɛ a ka kalo bɔ la i bɛ taa misiri la i tɛ taa misiri la to i ka so kɔnɔ n'i tora i ka so kɔnɔ min filɛ nin ɲɛ ma biri yɛrɛ kan ala de ye nin bila adama ka denmuso bɛɛ kan min ye kalo bɔ ye n'a nana to i ka so kɔnɔ i bɛ se ka jikiru minnu kɛ i k'u kɛ kalo bɔ min b'i la n'a b'i ka ŋaniya la ni kalo bɔ in tun tɛ n fana bɛ taa misiri de la nafila ni fɛn minnu bɛ yen ala b'i sara n'i ka ŋaniya ɲuman ye mais e ni kalo bɔ kana taa don misiri la ko bɛ taa misiri kɔnɔ i n'a kana taa ko n'i bɛ nafila sunna a bɛ daga i ka walima dumuni kɛ wa nafila sunbaga cidɔn ko e yɛrɛ de ka ko b'i yɛrɛ bolo wajibi tɛ kaw bon n'i taara dumuni yɔrɔ min na walima dun yɔrɔ min na n'i yɛrɛ y'a dɔn dumuni sugu min filɛ nin ye ne tɛ nin n'a ɲɔgɔnna sɔrɔ wagati bɛɛ nin donw n'a ɲɔgɔnna tɛ a nege b'i la fana a dagara i k'i ka sun tigɛ i k'a dun baasi t'i kan ou bien walima dun yɔrɔ min filɛ nin ye karisa ye ne kɛrɛkɛrɛya kan wele bon ni nana n sigira n ko n bɛ sunna ma dumuni ka tɛ diya ye ni ne ye dumuni k'a fɛ o de b'a nisɔndiya o de bɛ nisɔndiya don a la o de ka d'a ye ka nisɔndiya don i balima silamɛ la silamɛya ka laɲini dɔ de y'o ye donc u bɛ se ka sun tigɛ nin fana kama ka dumuni k'a fɛ pour a ka se ka nisɔndiya baasi tɛ i kan nafila sunna ninnu na ɲɔgɔn na bon ni yɛrɛ y'a dɔn bon dumuni sugu minnu dɔn nin dumuni wagati bɛɛ nin bɛ tobi dɛ ni nɛgɛ yɛrɛ tɛ ne la ou bien ni ne ye dumuni kɛ o ma dumuni kɛ a bɛɛ de ye kelen ye a bolo i bɛ continuer ka sun na ciden ko a ɲɔgɔnna ko n'i taara dumuni yɔrɔ la ni walima i welela a ko n'i tɛ sunna i ka dumuni kɛ a ko n'i bɛ sunna duwawu k'a ye ne bɛ sun de la mais i bɛ duwawu min kɛ i b'o k'a ye ka mun kɛ ko muso dɔ ye ɲininkali kɛ ka da dugumala sɔgɔ ba sanfɛla dɔɔnikibaw ɲininkara nin na ko masiri dɔnyɔrɔ tɛ dawolo ninnu ye i ka dawolo dugumataw ou bien dawolo sanfɛtaw ko sɔgɔ ka masiri k'a la masiri dɔnyɔrɔ tɛ ninnu ye parce que ni hadamaden bɛ ajikarow la ninnu bɛ lamaga de n'i bɛ kuranakalaw na ninnu bɛ lamaga de donc min dawolo ninnu jɔyɔrɔba de bɛ jikiru ninnu ni harafuw dɔ bɔ cogo dawolow ka jɔyɔrɔba de b'a dɔw la ni dawolo sɔgɔlen dɔ cogoya dɔ la ou bien masiri b'a la cogoya dɔ la harafu dɔ bɛ yen a kan ka fɔ cogo min a tɛ se ka fɔ o cogo la ka ɲɛ o la dɔɔnikibaw ko dawolo a dugumalaw a sanfɛtaw ninnu tɛ masiri dɔyɔrɔ ye muso kana ninnu sɔgɔ k'u bɛ masiri k'a la ma kuma in faamu ale fatura ale de tora ale de bɛ muso ka dogo cɛ somɔgɔw fana nana tiɲɛ bila ni tiɲɛ fanba bɛ d'ale ma ka sɔrɔ cɛ denw bɛ ale ka ɲininkali ale bɛ se ka tiɲɛ minɛ wa ale ka dogo kɔnɔ bon ko dɔ ko muso dɔ ko cɛ dɔ y'ale furu sani cɛ in k'ale furu muso wɛrɛw tun b'a bolo u ye denw sɔrɔ a ye mais a y'o musow bila
bon ale tun b'a bolo denw b'a bolo ale fatura cɛ fatura ale bɛ so kɔnɔ cɛ tilalen fana ye cɛ fan caman ta k'a di ale ma ko ale de ye cɛ ka muso ye ko yala a bɛ dagala a ka to du kɔnɔ ani cɛ min dira ma dagara kan min na min ye du kɔnɔ tɔli ye o bɛ cɛ a ka denw de bolo yan a ka den minnu bɛ ka jumaraninw de dɔn n'u ko an ba de ye an fa de ta ye nin ye anw ni e de ta don parce que ni denkɛ bɛ cɛ bolo kaba n'a fa tɛ aw musow a n'a denkɛw aw de ta y'a ka tiɲɛ mɔgɔ wɛrɛ ni yɔrɔ t'a la ni a denkɛw ye ka jumaramu kɛ n'u k'u ma an ba de ye an jɛnnen b'a ma to an bolo so kɔnɔ yan an t'a fɛ ka taa yɔrɔ si o so b'i yɛrɛ de bolo ni yɛrɛ ni e fana tɛ mɔgɔ ye ni mako bɛ furu la ko n bɛ furu cɛ wɛrɛ ma a ka taa ni ye e mako tɛ furu la e yɛrɛ y'a dɔn n bɛ se ka to n ka cɛ ka so kɔnɔ ne yɛrɛ sera degere min na furu nɛgɛ tɛ na tuguni ou bien n t'a fɛ ka furu tuguni n bɛ se ka n yɛrɛ kɔrɔ ou bien e kɔrɔ la ni e yɛrɛ fana y'a sugantiya n bɛ to n ka denw bolo u ka so kɔnɔ baasi tɛ ka kɛ olu de ka hakɛ don ni cɛ ka mɔgɔw jɛna n'a ye e ka to so kɔnɔ e yɛrɛ jɛna n'a ye ka to so kɔnɔ baasi tɛ la e ka to so in kɔnɔ mais min ye tiɲɛ in ɲɛ a denkɛw bɛɛ n'a fan caman taara ka di e ma i ka hakɛ tɛ kana min na a f'u ye k'u ka tiɲɛ tila komi kuranna ye tiɲɛ tila silamɛya sariya ye tiɲɛ tila cogo min u ka tiɲɛ tila o cogo la i ka nin yɔrɔ ye min ɲɛ sariya la i k'o d'i ma i t'a tɛ min ɲɛ i t'a minɛ i k'o sagi ma i kana sɔn o ma fo ni tiɲɛ taga bɛ sɔn n'a ma dɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ ka tiɲɛ tabagaw a bɛ baaligu dɛ u yɛrɛ de jɛna n'a ye a fanba e ka ta an y'a ta k'a di e ma an b'a de ye n'u bɛɛ de jɛna ni nin ye denmisɛnnin t'o la u bɛ baaligu mɔgɔ m'u karaba baasi tɛ ka i k'a minɛ dɛ parce que olu de t'a dɔn mais n'a y'a sɔrɔ olu ma jɛ n'a ye mɔgɔw dɔw de y'a ta ka di e ma ten ko y'a ka musoya denw bɛ yen i ma tiɲɛ tila komi sariya y'a tila cogo min kana fɛn min na i ka hakɛ tɛ min ye kana fɛn min na i ta tɛ min ye bon ko sanu n'a bɛ sanu baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni aw ye sanu min sɔrɔ a b'a jaka bɔ ou bien n'a y'a tila kelen kelen de bɛ i ta jaka bɔ bon min ye nafolo muguw ye tɛ hari n'a a jɛnnen de don a bɛ siso tigɛ a bɛ baara de kɛ n'a yɛrɛ jɛna n'a ye dɛ an ka nafolo min faralen filɛ ɲɔgɔn kan siso tɛ la an k'a bɛ jaka bɔ siɲɛ kelen dɔrɔn an k'a di fantanw ma a b'o kɛ ni o ma diya aw ye silamɛya sariya la kelen kelen bɛɛ i ta hakɛ n'a ye nisa bɛ bɔ jaka bi ka o de la parce que a bɛ se ka kɛ nafolo dɔ bɛ sanu ou bien warijɛ ou bien an ka wariw aw jɛn don mais e ka nin yɔrɔ nafolo in na tɛ nisa bɛ bɔ nin ka nin yɔrɔ bɛ nisa bɛ bɔ min ka nin yɔrɔ bɛ nisa bɛ bɔ jaka b'o de kan e min ka nin yɔrɔ tɛ nisa bɛ bɔ jaka ti kan mais n'a yɛrɛ de jɛna n'a ye nafolo yɛrɛ gorobali bɛɛ jaka ka bɔ dɔrɔn min ta ye nisa bɛ bɔ o jaka bɔra min ta ma hari nisa bɛ bɔ e t'a na kɛ komi sarakati baasi t'o fana la mais sinon lisiri la nafolo muguw tɛ a jɛ ɲɔgɔnna bɛɛ kelen kelen ka nin yɔrɔ de ka jaka bi kan donc jɛɲɔgɔnya bɛ marase yɔrɔ min o ye de bagalamaw misiw ou bien ba ou bien ɲaamɛw ni fɛnw jɛɲɔgɔnya bɛ asuru kɛ o yɔrɔ de la n'o kɛ o yɔrɔ de la masala n'a y'a sɔrɔ aw mɔgɔ fila de don ba mugan bɛ nin bolo ba mugan bɛ nin bolo n'u bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan dɔɔninkɛbagaw bɛ ko wɔɔrɔ sarati wɔɔrɔ fɔ u dafara o la jaka b'aw kan ba kelen bɛ minɛ a yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sagi ni misiw b'o o cogo la misi 30 jaka b'o de la e ta ye misi 15 nin ta ye misi 15 u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ko wɔɔrɔ in sabatira o la jaka b'aw kan misi kelen bɛ minɛ donc a bɛ ɲɔgɔn sagi min ye alukulataw a bɛ taasuru ni fɛn kɛ nafolo jɔlenw de kan bagan maralenw de kan mais min ye wariw ni sanu ni fɛnw de ye donc ni aw b'a la e ka sanu ye sisan garamu 20 de nin ka sanu ye garamu 85 u faralen bɛ ɲɔgɔn kan garamu 20 tigi jakati kan min ta bɛ garamu 85 bɔ sanu in kɔnɔ jaka bɛ o de la
donc sanu nun ni wari jenu nan ka wari nunu je nyogonya ninde be korosala be kelen kele ta jakabi ika odela na yenni sabe bo na te ko min sanu shoro la dro ko be taro jakabe bote na ya tila kelen kele ta ye minye e yere de be ka jakabu itama subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ko